Angola Mali donc Mali a ka premier match gagné donc n'a bana 2-1 donc ayɛrɛ do fɔnba do donc an ka numéro 9 ale bɛ premier but do kɔfɛ an fɛn min ye Angola olu bɛ an ka but égaliser donc temps additionnel yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye premier mi-temps ye donc u bɛ taa mi-temps na 1-1 kɔfɛ Mali bɛ yɛlɛ donc 76e minute fɛn min ye Kulibali ni ma fili Bakari Kulibali a bɛ corner direct dɔ donc o bɛ kɛ Mali ka victoire ye ka kɛ 2-1 donc match bɛ ban o ye fɛngɛ 2-1 na donc foyi ma se k'a fara fɛn min ye score kan tuguni donc Mali kɔni a b'a ka premier match gagné donc a bɛ don l'essentiel donc ka 3 points de ta donc Mali y'a ka 3 points ta an b'a fɔ alhamdulilayi donc match tɔ minnu bɛ nalen donc a b'o olu fana lajɛ a yɛrɛ b'a dɔn premier match toujours ale ka gɛlɛn donc nin tun ye premier match de premier match tumasi ma nɔgɔn i bɛ dɔn ko fɛngɛ na compétition kɔnɔ a premier match bɛ sɛgɛn mais deuxième match ninnu donc ani troisième match ninnu o b'a sɔrɔ équipe ye ɲɔgɔn faamuya donc baara kɛra équipe kan défaut bɛ yɔrɔ min na baara kɛra olu fana kan o match bɛ nɔgɔya ka tɛmɛ nin kan o b'a sɔrɔ zéro fana ye ɲɔgɔn faamu donc a bɔra club wɛrɛ de la a tun tɛ jouer ɲɔgɔn kan mais Sunkalo Kulibali de ne filɛ ne ko Bakari Kulibali mais plutôt Sunkalo Kulibali de don donc an bɛ se ka fɔ le petit Neymar donc a yɛrɛ b'a dɔn Neymar de corner direct dɔ donc ale fana bɛ corner direct dɔn vraiment a ka bi ɲɛna fɔ commentaire fɔ de ta ka bi ɲɛnamaba a kɛra bi ɲɛnamaba de minnu ma filɛ donc n b'a fɛ mɔgɔ ninnu ka bi égaliser ni n'an ka gardien ka sortie de gardien ɲɛnamaba de don mais a yɛrɛ kɛ sortie na a tun man kan ka bɔ mais o yɛrɛ ninnu j'espère que olu bɛ causer kɔfɛ n'o tɛ n'a bɔr'o la donc match ɲɛnamaba de kɛ donc n b'a dɔn gardien ɲɛnamaba de Seydou Dembélé le petit Messi donc a joué ka ɲɛ a ka côté la donc a y'a ka couleur joué ka ɲɛ donc c'est un peu vidéo jɔ yan donc hali ka match bɛna daminɛ donc n'ala mana kɛ cogo min na peut-être an b'o match analyser ou bien je ne sais pas